kanunde fama naiwe nyofe fawkanyina nyona unauwe nyofe zaidu ni awa unauwe nyofe sungano ni tima Ebi ka yɔrɔ la hali n'a sɔrɔ I n'anw tɛ kunfɛnna kelen f'i fana k'a dɔn ko mɔgɔninfin y'i yɛrɛ de bɛɛ lajɛlen b'aw ka kɛta dɔn dugu in kɔnɔ nka jɔyɔrɔ min b'aw masaw la dugu in kɔnɔ o de y'a to mɔgɔw bɛ k'o ɲɛ pan a ka kɛtaw kunna e ni ne jɔlen filɛ nin ye cogo min na ni mɔgɔw nana ka na ye o tina ɲuman fɔ a ko la ɲɛnamaya kɔnɔ mɔgɔ n'i ye fɛn min kanu I b'o de tɔnɔ sɔrɔ sonyani o de y'anw fana kanufɛn ye wa ne b'a dɔn n'i fana farala kan nin ko in na a bɛna kɛ hɛrɛba de ye ko hɛrɛ wa awɔ hɛrɛ sabula ne ɲɛ b'a la e kana ka gɛlɛn wa I ɲɛda bɔlen don tɛgɛwusu ɲɛda fɛ Musa k'a fɔ ko kɛnɛya b'e kɔ ne ma da la ne danbe o bɛ ne bila ka sonyɛni kɛ yan ne ka hɔrɔnya o bɛ sɔn ka ne bila ka sonyɛni kɛ saraka mun kɛlen don k'e bila I ka bɔ n ka sira kan dɛ jugu sago f'i ka da la n'i ma tugu an kɔ ni sonyɛni in na I tɛna nimisa n bɛ sonyɛni kɛ ka turu da I kun ni ne fana ma miiri Ala ma ne tun bɛ dafa joli la sisan mɔgɔw tun bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ fana I ka da la k'a fɔ n bɛ sonyɛni kɛ ka turu da I kun wa n'a ma kɛ I k'a fɔ tu ɲɛmɔgɔden tatɔ filɛ an k'an sigi an k'o fana lajɛ Fatou Alula Siriki ne tɛ ta ɲɛ bi koyi I ta in ne t'a ɲɛ bi Fatou e kana fɔ k'i bɛ kɛlɛ k'o ko la koyi I bɛ ne lamɛn fɔlɔ de Buba ne daga wuli tɛri de wa ale de bɛ ne ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ hali ne ka muso ko ale de b'o ko da la a y'a yira ne la k'a fɔ k'a bɛ e de fɛ a y'a f'i ye k'a b'i fɛ Siriki yɔrɔ I ko k'i tɛ mɛn nin kɛ baasi tɛ n'i ka kuma mɛn n da ye nin ye o ni n ye nin ɲɔgɔn wɛrɛ m'i da b'i dafara ni Buba ko tɛ I ɲɔgɔnna sin bi den bɛ se ka nin kuma fɔ ne ma muso ko yɛrɛ de bɛ mɔnɛ don mɔgɔ la n'o tɛ e ɲɔgɔnna nin Buba mun fɔ e mun la yan nɔ ka fɔ ne ma daw ye ko fɛn in na sonyɛni dabila ka mɛmɛmɛlɛ kɔkɔrɔ ni
Sueni gansan. Mena kalenda. Goyo. Karoti. Sola. Shurinke. Soro. Shuendabla. Fara. Te mega boya. Antleba. Amantle siri. Isigi. Dodi. Ba. Ne chile do ere de mo. Munkola. Ba. Na ma ka fo ke ko ke bi demuso di on mo furula. Abi wajibi ne ka se e mo o mana. Buba ere de afoni. Kiko kibi demuso ni fatu damo furula. O koyma badi bari furu ya anga dabedi ananga tabia mayinma belejele kanga furuke wala sa ka kotu ko Sirigi kon me yorom na sisan imana kuma fo abo ka kuntele na ye kuma ko ni famia aw nya fam ni ma famia tiere ye koyma badi ke a jara de ami fo ni ci nebna folo Sirigi te kuma meme Sirigi ka kuma nunu Hey. Nieta toy mi. Kwa ba ta mi wa? Ela lo madi, nieta toy fan me fe sisa. Na ba ta ofi na. Ni yafi. Ni yafi. O do mata na fika kene fa. Ni yafi. Even ma bo si ko na doro. E je sini. Fe no be shu ve na mo ko mi. Abi banari. Idaju ku bi tire la. Ne konte do do ne ki sora fi. Ni sora fi. Ikulo ya batke. Aba digina. Mo ko hakla ke e la lo madi. E ka ke kuni dugu imbe. Fune. Haklila. Ibika kunu famu sisa dondo. Awo me ka famu. Ibika famu ya. Awo. Nonto. Ika kuka bo Sirigi bolo kosebe. Ni yere ka yi. Sirigi ka ke muso fe. Ni ete ma deli ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ. Buba. Iko Sirigi ka nin ko in. O ma nɔgɔ dɛ. I kulo bɛ n kan na. O ma nɔgɔ yɛrɛ de. O kuma Sirigi tɛ cɛ de ye wa? Han? N'i kɛra mɔgɔ fɛ, hali ni sen t'a la, ni bolo t'a la, I kan ka fura ma de. Ayi, ne m'a fɔ ko n t'a fɛ a ka bana kɔsɔn dɛ. A cɛw filɛ nin. Aw nɛ ka di ko natigɛ muru. Wa aw yɛlɛma bolo ka ca. Aw mana don mɔgɔ min kunkolo kɔnɔ ka ban dɔrɔn, n'a y'a dɔn ko jigi daraw kan tuma min na, aw bɛ sina ka fori ka bɔ o kɔrɔ de. O tɛ cɛ bɛɛ ye. Wa anw ye hɔrɔn de ye, an ye danbetigiw de ye. Cɛw bɛɛ tɛ kelen ye o. Ne b'a dɔn i kɛra Sirigi fɛ, n'a y'i furu, a t'i janfa wa a tɛna kojugu k'i la. Awɔ, n'i ka kuma mɛn. Ne bɛ na fɔlɔ. Baasi tɛ. K'an bɛ du kɔnɔna fɛ. Kaja.
yɔrɔ jumɛn taga don i dun t'a dɔn ka t'i bila ne bɛ baara la kɛ mɛ ka t'e bila o de ka di ne ye wotoro bɛ n bolo wa n ka fali kɛ kɛlɛ kuma faamu Sungalo mina min f'i ye kɛ mɔgɔ ye I ka kɛ cɛ muso ka diyaɲɛ waati min de don Tiba bɛ ka hakɛ min kɛ e nɔfɛ ni funu o kɛ ne nɔfɛ sa ma sɔrɔ den 2 de b'a bolo e Sidiki Sungalo n dala ka tiɲɛ fɔ de tiɲɛ de koyi ne b'a la ka tiɲɛ de f'i ye Sungalo I kɔfilɛ waati min I b'a la ka wele ɲɔ tɛ I bɛ sɔn k'i kɔfilɛ ka sɔrɔ I t'a la ka wele Sidiki I ye mun fɔ I ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ an ka taa tɛ baasi ye Awa I ka cameraman dun cameraman jumɛn Zaidu kɛ Zaidu de I ka cameraman ye ne tɛ siran ɲɛ e dun b'a dɔn kɔni e tɛ siran ɲɛ a dun bɛ kisi kɔni ne bɛ tulonkɛ la e bɛ tulonkɛ de la o ka ɲi sabali o don ko ne ye fɛn kɛ ka kɔ kɔnɔ munumunu na I tɛ fara ka taa yɔrɔ kɔlɔmisɛnnin caman de bɛ yen ne t'a tɔminɛ la tɔminɛ bi ta tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye yen yɔrɔ la n tɛ dumuni d'i ma wa n b'i bɔ n cɛya la yafa ma sa awa ne fa tan ko ko wula fɛ de mɔgɔ bɛ ko tilegan fɛ mɔgɔ tɛ ko dɛ n'i tilala baara bɛɛ la tuma min an bɛ taa so n bɛ ji de bɛ b'i ko t'i sigi n bɛna baara I t'a sɔn k'i dɛmɛ ayi sa a to ne ka baara kɛ ko cɛ de kan k'i sigi muso ka baara kɛ o la barika bɛ don a den na Kaja an denmuso sigilen filɛ I b'a ɲininka n'a sɔrɔ ale de ne bange walima ne de y'a bange a k'o fɔ walima n'a sɔrɔ a ba y'a fɔ a ye ko fa wɛrɛ b'a la ni ne tɛ a k'o fɔ a tɛ n'a fɔ k'a bɛ ne danbe bɔ ne la dɛ a tɛ n'a fɔ k'a bɛ ne buruja dɛ a tɛ n'a fɔ k'a bɛ ne kuma sulu faso ne y'a wolo ka su ko ka dugu jɛ n'a ko k'a b'a kulonkɛ ne la a b'a kulonkɛ a yɛrɛ de la fantan marifa bɛ ne bolo dɛ fantan marifa bɛ ne bolo n'a ko k'a b'a kulonkɛ ne la a b'a kulonkɛ a yɛrɛ kun de la kabi diɲɛ dara fɔ bi I dun ka kangari da Buba kibaruya min bɛ dugu in na I b'o dɔn wa ayi o kibaruya tɛ dɔwɛrɛ ye koyi Siriki sani an ka taa yɔrɔ jan Ala kama I ka kibaruya ninnu ta yɔrɔ o woloma o don na sɔɔni ne tun bɛna kungo sɔrɔ I ka kuma y'a sababu ye Zaidu kun kale ka don fo f'a ka ne bugɔ de Buba ne ka kibaruya ninnu u tagɔrɔ ka ɲi dɛ u tagɔrɔ ka ɲi kosɛbɛ ne yɛrɛ de tulo bɛ kibaruya ninnu mɛn ka n'a ɲɛ f'i ye
awoni Zaidu ku ta borola mamunu fe kamaleni do de nyetara bo awo fe awo dugu tlanje bede ko kamaleni fe ika o kibarua o kan o bella galeta bo ere di bo nanga nyefie ke akai ngoni bella galeta bo nanga to nyefie ngoni bella galeta bo ya fam Bafi Namadu ki wala nyuma ndo I dogom so baka era famia sisa mun ko la dun so ma dena ni na nyoy ka be fekata sidi dogom so sama kola Madu hal bi timinanja ni muso bora furu dola abesiranga do dore na utahira kate do furu hal bi timinanja so ma dena kaja ere bora anande muso kuma oyena Ba. Fatu. Ba. Non Fatu. Ba do itoro lolo. Ni ya fadi. Fatu. Ima foshi kenela. Nega la nyine de. Ika ke mogo. Ika kiyere. Fatu. Diɲɛ kun tɛ yogoroya ye wa labɛn kun tɛ saya ɲɛsiranɲɛ kɛ mɔgɔ bɛrɛ ye I bɛ ka nin mun kɛ ne la ne tɛna f'i ma k'i ye dangaden sabula danga tɛ ne kɔ kuma tɛ I ka k'o den nka I bɛ ka nin mun kɛ I ka d'a la ko juru de don dɔ la a bɛ sara ne ye nin bɛɛ faamu nka kuma dɔ la ne yɛrɛ de sɔn bɛ ja Fatu mansa ko ni fosi tɛ kelen maa si t'i ka fugariya dɔn f'i ka wolo I bɛna wolo kɛ don min na o don de I bɛna ne nafa dɔn wa don min na ne bɛ da dugufin ni dugujɛ ni ɲɔgɔn cɛ I ko n gɛrɛ masa o don de I bɛ diɲɛ gɛlɛya dɔn n'i ka kuma mɛn ba Ala hakili nɔgɔ Hawa yoro ne basiki mena ta mama kunguruna kakana koro do mi takame como muso babana John Sidi la kainala oui chichi bla na so madaina ne boli tata se join nyame la se ni amen